Kenya Irela Odenga ni fanga sinamatɔ ɲɛmɔgɔkɔrɔba don ye kalata jaabiw bɛɛ lajɛlen na gosi bin tɛnɛ u ka jamana sanfɛ kiiritigɛso Cour suprême ɲɛkɔrɔ ko kalata yɔrɔ 27 be minnu bɛɛ lajɛlen jaabiw ma bɔ. Israël Palestine jamanaden mɔgɔ caman de taara Chypre pangolo jigiyɔrɔ la bi tɛnɛ Israël jamana woroduguyan fan fɛ. Palestine jamanadenw ani Cisjordanie jamanadenw minnu bɛ taa jamana wɛrɛw kan ka se ka tɛmɛ Israël jamana fɛ. Qatar jamana ye jamana wɛrɛ baarakɛla mɔgɔ 60 ɲɔgɔn minɛ u ka jamana kɔnɔ ni waati laban ninnu na. Minnu tun bɔlen don nisɔgoya taama dɔ senfɛ k'u ka hakɛw n'u ka saraw ɲini. Min kunnafoni dira baɲumankɛ tɔn dɔ fɛ Doha ko kalo 3 sara ma di nin dunan kofɔlen ninnu ma kabiri dunuya dolantanba Coupe du Monde san 2022 labɛn baaraw daminɛ. Pakistan jamana ɲɛmɔgɔw y'a lase k'u ka finitigi ye jihadi wale jalaki bin u ka jamanatigi dangankɔrɔ Imran Khan kan min kɛra gɛlɛyaba ye u ka politiki nasira fɛ jamana kɔnɔ. Singapore bena hakilina kuraw ta min bɛ tali kɛ cɛw ni cɛw ka fanfɛ ka sɔrɔ u ma yɛlɛma don u ka sariya sunba la min bɛ tali kɛ cɛ ni muso ka furu kan. Ni kunnafoni nin jara u ka jamanaden caman ye.